Californie pompiers be kan ka tasuma kɛlɛ fiɲɛ donna min na ka jɛnsɛn ne ka dankari kɛ Los Angeles mara la. Tasuma minnu ma se ka faga ye mɔgɔw ka sow jeni arabadon na ne ka siraw tigɛ waati la mɔgɔ bayirika caman bɛ ka i yɛrɛ ɲini wa a ye dankari kɛ fɛnɛ lakanakɛminɛnw na. Tarataw la tasuma kun bɔlen dugu kɔgɔdugu yan fanfɛla la ka jigin ka taa kɔrɔ yan fanfɛ kɛra sababu ye ka mɔgɔkɔrɔba bilayɔrɔ dɔ bɔ a sigiyɔrɔ la. Taamɛnɛ wɛrɛ fɛnɛ min kun bɔra lɛri damadɔ dɔrɔn sani o cɛ ye Pacific Palisade in belebele minɛ min sigilen bɛ juda fɛ kɔgɔji bolo fɛ so caman bɛ yɔrɔ min kan mɔgɔw ka bolili ka lakana ɲini ye siraw fa ne ka kɛ sababu ye mɔgɔ caman bolila ka taa ka u ka mobili to ka senna siraw minɛ tasuma minnu ye kulusanfɛlaw minɛ ye foroba baarakɛlaw bali u ka se ka ji sɔrɔ ka kɛ k'u ka réservoirs fa ka da Los Angeles ka énergie foroba cakɛda ka laseliw kan tarata wulada fɛ.